bisimilai malakti ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ kiparana ko finitigi fila kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɔnɛra u ni na banbagati wale dɔ ayiwa kibara min sera ma wula yɛrɛ na ka fɔ ko tɛnɛndon su ka dugu jɛ tarata la ukti kalo kɔni kɔnɔna na ko nin ye majugu dɔw de olu kɔni tun bɛ moto ani mobili la ko olu kɔni taara ka banbagati wale dɔ ta ka ɲɛsin finitigiw ma o dagayɔrɔ la ayiwa ko olu kɔni ka nin banbagati wale kɔni na ko finitigi kelen kɔni bɛ yen nɔ n'o ye gendarme ye ko o sara ko u tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ u kɔni tilen ka taa min ye kiparana kasobonba ye tuma min na olu kɔni sera ye u ye banbagati wale kɔni tigɛ yen ka mugu ci yen mɔgɔw fana la maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale ye kaso yɛrɛ kɔni lakanabaga dɔ ye u ye mugu kɔni ci o la o kɔni fana bɔnɛra nin na ayiwa ko o waleya ninnu kɔni senfɛ ko min ye kasolalen ye maa 5 ye ko olu kɔni bolo ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko nin waleya ninnu kɔni na ni finitigi fila ninnu kɔni ni tora la min ye ni majugu ninnu kɔni ye olu kɔni kibaruya ma dɔn nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na basigi kɔni seginna ka na kiparana kɔni na nka min ye an ka finitigiw y'a yira ka fɔ ko u kɔni tɛ na nin ko tɔ ta ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na hakilina jiginna an b'a yɛrɛ la ka fɔ kiparana ale bɛ san wɛrɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ koro mara la a yɛrɛ la ka fɔ ko binkani wale dɔ taara ka ɲɛsin yen dugu dɔ kɔni ma ayiwa kibara minnu sera ma wula yɛrɛ la ka fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko anapɛ ni ale ye dugu ye n'a bɛ koro mara la ko marifatigiw kɔni taara binkani wale dɔ ta ka ɲɛsin yen dugula mɔgɔw ma ayiwa ko nin waleya in kɔni na a yɛrɛ la ka fɔ maa kelen kɔni bɛ yen nɔ o bɔnɛna ni maa 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni tununa olu kibaruya ma dɔn hali bi ayiwa ko nin waleya ninnu kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa maa minnu kɔni tununa olu bɛ se ka segin ka na u ka so cogoya min na ani maa minnu ye nin waleya jugu ninnu kɛ bolo bɛ se ka da u kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ kunun uti kalo tile 11 kɔnɔna na M5 RFA maaw kɔni ye bɔliba dɔ kɔni kɛ ayiwa an b'a yirala ka fɔ nin bɔli in kɔni na maa caman kɔni bɔra min ye Imam Digo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani M5 RFP ɲama caman u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛnɛ kan wa u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka nin bɔli kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga bila ko a ka fanga bila ani a n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani bɛnbaliya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ lakanabaliya ale yɛrɛ ni a ɲɔgɔnna caman walasa fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na o y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka nin taamaba ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ ko Mali kura ko olu bɛ fɛ k'o sigi ko de ka fɔ yuruguyurugu ani lakanabaliya kɔni tɛ kɛ Mali min na tuguni ko olu kɔni ka laɲini o de ye ko o de hukumu na olu kɔni bɛ nin taamaba ninnu kɛ ayiwa an b'a yirala ka fɔ nin maakofɔlen ninnu kɔni sira ye fo ka taa fɔ dugu jɛra nka ko tuma min na kɔni dugu kɔni jɛra min ye an ka finitigiw ye ko sabula yamaruya min kɔni tun b'u bolo ko o wagati kɔni tɛmɛna ko u ka taga ayiwa an bɛ wagati min na ko bi M5 RFA mɔgɔw kɔni taara ka bɔ Muniba Independance la yen kɔni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni minɛlen don finitigiw kɔni fɛ ayiwa ni min kɔni bɔra o tɔ la an b'o da o tulo kan don n'a nata la ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu kɔni y'a jira k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo ayiwa u ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila uti kalo tile 11 na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 4 n'o tɛmɛna o ye ko maa 4 wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni kɛnɛyara ayiwa ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra ko ye maa 2,200 ani 77 kɔni ye ayiwa maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya kɔni di olu ma ni bana in kɔni na an ka jamana kɔnɔ ko ye maa 1,000 ani 973 ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minɛ la ni bana in sababuya la an ka jamana ko ye maa 125 kɔni ye ayiwa an balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan an b'aw fo hali bi badabada foli la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ a ɲɔgɔn na